nega ɲɛ 17 talan gosi kan Bamako ana lamini na ani Kidal marala a ɲɛ 12 be Washington DC yan Vewa soba kɔnɔna na aw be Vewa Afrika kunnafoni turukalaw kan ka lamɛn ka bɔ Vewa soba kɔnɔna la Kadiatu Traoré an ka kunnafoni kumabaw bi olu bena latɛmɛ ninnu de kan bi alamisadonya in na Novembre kalo tile 16 la Mali sɔrɔdasi faamaw ye fanga segin Kidal kɔnɔna na san 11 ɲɔgɔnna kɔfɛ o fanga segin senfɛ Mali fasodenw be halisa u ka nisɔndiyaw kan ka wulikajɔw kɛ ka yira mɔgɔw la awa ani fɛnɛ ka fara o kan a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko fanga seginniso o daminɛna ko Kidal gouverneur o seginna ka taa so a ye fɛn min ye état d'urgence ye a y'o sigi Kidal dugu kɔnɔna na ka fara fɛnɛ siniɲɛsigi o bɛna latɛmɛ cogoya jumɛn na sisan Kidalikaw fɛ yen nɔ ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumabaw ye bi ka walawala aw ye ka fara kunnafoni tɔw tɔmɔlenw kan an ka kunnafoni sɛnsɛlaw fɛ Mali kɔnɔ ani diinɛ gun yɛrɛ kan an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ y'akaw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la Vewa soba la Washington DC aw tulo bɛ Kadiatu Traoré de kumakan na nin waati in na duniya keleya tɔnba ka hadamadenya hakɛ sabatili bolofara ale ye laɲini kɛ Burkina Faso jamana fangatigiw fɛ awa k'u ka sɛgɛsɛgɛli sɛnsɛnlen kɛ mɔgɔ 70 ɲɔgɔnna ka fagali kan awa Mariam Traoré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn an ka cakɛyɔrɔ bɛ wulikajɔw la hali bi ka se ka kunnafoni ɲuman ɲini k'a dɔn waleya in tɛmɛna cogo min na ani fɛnɛ ka se ka tigɛ kɛ maaw la minnu ye nin waleya in kɛ nga ka sabu kɛ lakanako gɛlɛyaw ye ka fara yɔrɔ yɛrɛ lasɔrɔli gɛlɛyaw kan fo ka se seereyaw ka kunnafoni dili ma ani maa minnu ni kisira nin kasara in sen fɛ sɔrɔli baara bɛ ka kɛ gɛlɛya ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira nin cakɛyɔrɔ in fɛ min bɛ wele ko Haut Commissariat bataki dɔ kɔnɔ kunnafoni laban minnu binna tɛnɛndon ni a kunnafoniw ma sɛbɛntiya kosɛbɛ i n'a fɔ Burkina Faso jamana ka kiriko ɲɛmɔgɔ procureur y'a lase cogo min na ko mɔgɔ 70 ɲɔgɔn de be yen n'a mɔgɔ fanba tun ye denmisɛnnakaw ni mɔgɔkɔrɔbaw ye olu de fagara Novembre kalo tile 5 Zaongo Burkina Faso jamana camancɛ yanfan ka taa kɛɲɛka yanfan fɛ min fagali kɔnna kosɛbɛ nansarala tɔnba Union Européenne ani États-Unis jamana fɛ o nɔgɔnin fɛ Union Européenne ka fara États-Unis jamana ka ye laɲiniw kɛ ko ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ kunnafoni dɔw fɛnɛ ka seereya y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 100 kɔ de be yen minnu bɛɛ lajɛlen fagara ani ka fara mɔgɔ camanba wɛrɛw joginin kan ni kasara in senfɛ a dangarili senfɛ sɛgɛsɛgɛli labanw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye cakɛyɔrɔ camanw ye a yɔrɔ kofɔlen na tasuma donna olu bɛɛ lajɛlen na wa ko min kɛra sababu ye ka dugudenw caman kɛ ka boli k'u sigiyɔrɔw bila i n'a fɔ duniya keleya tɔnba Nations Unies ka nin bolofara in n'o ye Haut Commissariat de l'ONU ye y'a lase cogo min na ko maa minnu ye nin walejugu in kɛ kan ka bila kiritigɛlaw ka bolo kan walasa ka se ka kiri tigɛ ko ɲuman kɛ jɛlenya kɔnɔ ani ka ɲangili boloda a nɔgɔnin fɛ u y'a fara kan cogo min na kunu araba Britanniquew ka baɲumankɛ tɔn min sigilen don denmisɛnninw lakanali kama n'a bɛ wele ko ONG Britannique Save the Children fɛnɛ ye wele bila yɔrɔnin kelen a nɔgɔnin fɛ ko ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ ka kɛɲɛni ni karogɛlɛya walejuguba ye min kɛra Burkina Faso jamana kan baw k'a waleya kɛcogo juguyara kosɛbɛ min kasara fanba binna ka taa denmisɛnnakaw kan k'a sabu kɛ basigibaliya min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la nin kɛra Benoît Dalsart ale ka laseli ye ale min ye nin baɲumankɛ tɔn in ɲɛmɔgɔ ye Burkina Faso jamana kan min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen la tɛmɛna bataki dɔ kɔnɔ nin nijuguya wale min kɛra ka ɲɛsin denmisɛnnakaw ma man ka to ten ka sɔrɔ jaabi ma sɔrɔ a la a kɛbagaw ka wele ka taa bɔgɔ jeninen kan a ye min fara kan Mali sɔrɔdasiw ka fanga seginni Kidal kɔnɔna la Novembre kalo tile 15 san 2023 la kɔfɛ siniɲɛsigi u bɛna latɛmɛ cogoya jumɛn na Kidalikaw fɛ yen nɔ ani Mali kɔrɔyan fanfɛlaw fɛ ka kɛɲɛ ni lakana bolo ani sɔrɔ yɛrɛ nasira bolo ye o de hukumu kɔnɔna la yaasa ka se ka jaabili di aw ma Mariam Traoré ale ye ɲininkali tɛŋuni kɛ Yusufu Sisoko la Yusufu Sisoko ye kunnafoni sɛbɛn alternance o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ an k'u ka masala lamɛn
président la transition est communiqué bila k'a fɔ ko armée donna k'o fɛ gouverneur taara policiers fana ka kan ka taa a kɛra nisɔndiyaba yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ mais nisɔndiya min dɔ président yɛrɛ y'a fɔ a ka bataki kɔnɔ a ko kɛlɛ ma ban parce que jugu min yɔrɔ ma jan tuguni donc o kɔrɔ k'a fɔ k'u ka kan k'u hakili sigi hali mɔgɔ minnu bɛ kɛrɛfɛ u ka se ka a y'u bali u ka segin ka na tuguni ne bɛ se ka min fɔ o ye de k'a fɔ armée halisa u ka n'u bolo jigin cogo si la n'u donna ka ban u ka continuer u ka baara fɛ parce que mɔgɔ minnu dɔn u bɛ se k'u laɲinɛ hali dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila kalo kelen kalo fila hali kalo wɔɔrɔ ɲɔgɔn ka tila ka na o la f'u ka mesure bɛɛ de kan an bɛ se ka misaliya k'a fɔ ko min kɛra 2014 o tɛ na kɛ nin 2023 ye sabula u ye nin baara in labɛn kosɛbɛ donc min b'a to banbagaci ninnu u ka dɛsɛ ka na tuguni ka na tiɲɛni kɛ. kabiri san 10 mali tun ma se ka kidali mara sɔrɔ a bolo la kidalikaw caman an y'a ye bɔlɔlɔsiraw ni jabaranisow kan u ye u ka hakilinaw yira degun minnu tun b'u kan o dɔ ye kuranko ye o dɔ ye kalanko ye o dɔ ye nɛgɛjuru sirako ye fɛn bɛɛ lajɛlen de koya bɛ kidalikaw la ka fara kɛnɛya ko kan. n'i y'a jateminɛ sécurité bɛ cogo o cogo ni développement ma si sécurité tɛ o et n'i dun y'a jateminɛ fɛn caman ma kɛ kidali mais o fana bɛ expliquer min na parce que basigi ma deli ka kɛ kidali o de y'a to hali ATT ala ka hinɛ a la a y'a fɔ a ye fɛn fɛn jɔ ye u y'a bɛɛ tiɲɛ kidalikaw développement ka se ka kɛ cogo min parce que n'i taara ni diɲɛ armée bɛ yen ni kɔngɔ ye mɔgɔw la minɔgɔ ye mɔgɔw la fɛn t'u bolo a balo bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ donc vraiment état k'i ɲɛsin développement yɛrɛ de ma n'i y'a jateminɛ kidali ni région si tugulen tɛ ɲɔgɔn na goudron na et puis sigika kuma n bɛ segin a kan tuguni u kana ɲinɛ sigika kuma in kun dɔw bɛ yen olu ye rébellion si u ma a si diyaɲɛ ko la u y'a si dɔrɔn parce que souvent ils sont obligés donc u k'a lajɛ k'u tɛgɛ tan di olu ma an ka sigi min bɛ se ka kɛ sisan sisan u ka f'u ye min bɛ se ka sini ma kɔnɔ sini ɲɛnɛ an ka se k'olu f'u ye pour que an ka se ka bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ. kidali mara ni mali marabolo si tɛnkunnen tɛ ɲɔgɔn na a ka surun kɛrɛfɛ jamana dɔw la minnu ni mali bɛ dancɛ la i n'a fɔ Algérie waati jan tɛmɛlenw na banbanci ninnu n'u tun nan'u ka walejuguw kɛ kidali n'a laminiw na u bɛ boli ka taa Algérie yan fan de fɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka baara ɲɔgɔnya sira fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ u ni Algérie ni Mauritanie cɛ walasa minnu bolila ka taa yen fanfɛlaw la u kana segin ka na dugu kɔnɔ. o ɲininkali diyara n ye ni armée y'a ka baara kɛ il faudrait que politique mɔgɔw fana n'o ye diplomatie niveau ye diplomatie fana k'a ka baara kɛ parce que aw ni mɔgɔ tɛ se ka sigi hali du kɔnɔ ni i bɛ quartier la ni minnu sigilen don ni min tɛ bɛn a bɛ sigi gɛlɛya i bolo donc fo n k'a kɛ de telle sorte que ani Algérie ni Mauritanie ani pays tɔw déjà ani Burkina Niger a n'olu ka di ani fɛn fɛn man di n'anu bɛ danfara la an n'u bɛɛ ka diya a kɛra cogo cogo an bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ se k'an tugu ɲɔgɔn na pour que ni banbagaci minnu n'u bɛna tiɲɛni kɛ ka boli ka taa ni jamana ninnu fɛ u ka se k'o dabila victoire min kɛra sur le plan militaire o fana ka se ka dafa ni diplomatie ye ani pays minnu sigilen don an ka ɲɔgɔn faamuya pour que ni banbagaci ninnu kana to ka yala yala ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ parce que bi ye Mali ye sini bɛ se ka kɛ Algérie sini ɲɛnɛ bɛ kɛ Mauritanie parce que ni mɔgɔ ninnu teri t'u la u fana b'u ka intérêt de bɔ. tile fila dɔrɔn kɔfɛ kidali minɛni ayiwa colonel Fode Maliki Sisoko n'ale ye kidali gouverneur ye ale ye couvre-feu bila sen kan kidali dugu kɔnɔna na ayiwa ka fara o fana kan nisɔndiya wulikajɔkɛlaw olu b'u sɔn Gawo mara la an ka laselilikɛla Abdel Nasir Idrissa ale bɛ laseli kɛ an ye o taabolo kan an k'a lamɛn. Ka a sɛbɛntiya ka jira k'a fɔ ko Kidali région sigira ka na Mali yamaruyaw jukɔrɔ Kidali gouverneur colonel Fode Maliki Sisoko Kidali minɛnen kɔ Mali sɔrɔsiw fɛ tile kelen kɔfɛ a ye sariya dɔ sigi n'a bɛ fɔ a ma ko couvre-feu in a bɛ na waleya kalo kelen ɲɔgɔnna Kidali région fan 14 bɛɛ lajɛlen na a bɛ daminɛ Novembre kalo tile 15 ka taa laban Décembre kalo tile 14 san 2023 segin bɛ se ka kɛ a kan an bɛ tila k'a jira min ye adamadenw u ni u bɔlɛfɛnw ka se ka kisi ni ka basigi la nati Mali ɲɛmaw ye ŋaniya ta commissaire fɛn fɛn bɛ Kidali du kɔnɔna na u ka se ka da k'a jira tuguni k'a fɔ ko Novembre kalo tile 15 san 2023 min kɔni ye magasinw ye ni sumaw bɛ u kɔnɔ Kidali du kɔnɔna na bin kɛra u kan ni ka u kɔnɔnafɛnw bɛɛ lajɛlen ta Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen walasa k'u ka nisɔndiya jira min ye taamasenw kɔni u bolo dara walasa min ye sɔrɔsiw ka u jukɔrɔma dondo ani u ye waleya min kɛ n'o ye Kidali minɛni ye Gawo du kɔnɔna na an b'a jira k'a fɔ ko Novembre kalo tile 15 san 2023 cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ u de bɔra Gawo ka sɛnɛ taamaw ka a bɛ fɔ o ma ko caravane Gawo fan 14 bɛɛ lajɛlen na min ye sifinlakaw ka jɛkulu olu de ye a baara in lawaleya Abdul Nasir Idrissa Gawo VOA Bambara tɔgɔ la.
Mali fangatigiw ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye duniya lamini kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Mali fangatigiw olu ye dannatigɛli kɛ ka Mali kalifiyelen don Coupe du Monde nata san 2026 waati la o ntolantan fila minnu n'olu kan ka latigɛ Bamakɔ ni kelen kan ka kɛ juma nata la ani tɛnɛ nata la a fɔlɔ o bɛ tɛmɛ u ni Chad ni ɲɔgɔn cɛ filanan o bɛna tɛmɛ n'u Centrafrique jamana cɛ awa ko Mali ministre min bɛ janbɛ farikolo ɲɛnajɛw ka taabolo la olu y'a dannatigɛ ka dɔ bɔ o balontan tike la ka bɔ 400 CFA la k'a bila 200 la o sababu la yaasa ka se ka Mali faamaw n'o ye Mali sɔrɔdasiw ye olu ye Kidali minɛli min kɛ o nisɔndiya k'o lawaleya o fɛti kɛ u ni malidenw u ni ɲɔgɔn cɛla la. Général Abdrahamane Tchani n'ale ye Niger sɔrɔdasi fanga ɲɛma ye a ye bi alamisa la fangabolo 2 bila sen kan kelen n'o tɔgɔ ye ko Cour d'État ani Commission de lutte contre la corruption n'o ye yuruguyurugu kɛlɛli kulu ye a yirala k'a fɔ ko kulu 2 mɔgɔ ninnu tɔnden ninnu bɛɛ ye kalikasiɲɛ kɛ ale yɛrɛ Général Tchani ka yamaruya kɔnɔna la bi ka tɛmɛ n'a ye halisa kunnafoni ye yirala k'a fɔ ko fɛn min ye farafinna gun kan banque soba n'a bɛ wele ko Banque africaine de développement awa ko o mɔgɔ 2 awa ko olu minɛna Ethiopie jamana kan awa u ka bamanci kulu dɔ mɔgɔw fɛ awa nin kunnafoni ninnu laseliw kɛra bi alamisa la badu fɛ k'a yira k'a fɔ ko a kɛra incident diplomatique ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa ni y'an doni an ka jɛmukan in kun ta ko filanan kɔnɔna la k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ni minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati na a bɛ se k'an sɔrɔ Fiɲɛ Turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ Fiɲɛ Turukala 90 kan fɛn min ye Wagadugukaw ye Burkina Faso faaba kɔnɔna la a bɛ se k'an sɔrɔ nin waati na Fiɲɛ Turukala 102.4 kan awa radio parisien an bɛ ta o kan Tomiyakaw fɛ yen nɔ olu bɛ sɔrɔ Fiɲɛ Turukala 98.8 kan Gawukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ Fiɲɛ Turukala 106.1 kan Tumutu an bɛ ta Fiɲɛ Turukala 93 kan awa Banyankara an bɛ ta radio Uruna kan n'o bɛ ta Fiɲɛ Turukala 93.2 kan fɛn min ye bɔlɔlɔsiraw ye n'aw bɛ fɛ k'an lajɛ o fɛnɛ kan an b'a sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba kan nin waati in na n'o ye www.bambara.com walima a b'an sɔrɔ nin waati in na an bɛ live la Instagram YouTube ani an ka page kan Facebook ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye furuba baarakɛla 260 ɲɔgɔn na kuraninw talenw n'u tun donna sɔrɔsiya ani fasoden ɲumanya kalan na kalo 6 kɔnɔna la olu ka kalankuncɛ o ɲɛnajɛ kɛra bi Mali bandiri jukɔrɔ Colonel Assimi Goïta ale ka yamaruya kɔnɔna na Mohamed Laɲugu n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ tun bɛ a kɛnɛ kan an ka laselikanw lamɛn a kan. maa 260 n'olu kɔni tun ye san sɔrɔ ɲɔgɔndan kɛra walasa ka don jamana baaraw la sanfɛkalanso o sira fɛ ani sariyatigɛ sira fɛ olu kɔni u tun kan ka kalan min kɛ sɔrɔsiya ani fasoden ɲumanya kan n'u y'o kɛ bafo kalo 6 kɔnɔna la o baaraw o kuncɛra bi alamisadon u yirala jamana ɲama Assimi Goïta la o kɛra génie militaire o kɔnɔna la ni kalo 6 kalan yɛrɛ a ye nafa jumɛn ye nin kalanden ninnu ye Abdoulaye B Dambele
an k'ale lamɛn. Kalo wɔɔrɔ kalan ni vraiment a ye fɛn caman ɲa o ye i n'a fɔ an ye sɔrɔdasiya fɛn caman dɔn kalo wɔɔrɔ nin sen fɛ i n'a fɔ marifa bɛ se ka an mako ɲa cogoya min na ani ni jamana mako jɔla na an bɛ se ka jamana servi cogoya min na sécurité nasira la ani a y'an permettre fana anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn dɔn ka cohésion don an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni maa 260 lujuratɔw o tun bɛ a la muso 28 o de tun bɛ a la kalan yɛrɛ a kɛra lahala jumɛn kɔnɔna la commandant Adama Bayi n'ale bɛ SNJ la an ka ale lamɛn. Ninnu ye ancien chercheur ni magistrats ye jamana ye a yira k'a fɔ ko jamanaden bɛɛ kan ka service militaire obligatoire kɛ pour que ala k'an kisi ni jamana binna dingɛ kɔnɔ o bɛ se ka wele donc ni mɔgɔw ye handicapé ye o la ani ye mɔgɔw ye o la minnu fana ka kɛnɛ parce que jamana y'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ ye maliyɛnden de baara in laɲini bɛɛ ye mun ye ka jamanadenw bila u ka baara ɲuman kɛ u ka sariya bato u k'u janto jamana la baara in kun yɛrɛ bɛɛ y'o de ye. Bi dɔ in kɔni tun ye nisɔndiyadon ye génie militaire kɔnɔna la kalanden ninnu bolo nka kɛrɛnkɛrɛnnenya u somaw madame Toure Aminata Gwale ale kɔni ye kalanden ninnu soma dɔ ye an k'ale ka nisɔndiya o lamɛn. Jara ye a bɛnna ma u donna hɛrɛ la u bɔra hɛrɛ la yarabi Ala ka kɛ hɛrɛ ye halisa jamana ɲɛmɔgɔw ka continuer service national des jeunes na quoi parce que a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Mun ye SNJ yɛrɛ ye kabiri a donna balako kura nin ye ale kalanden 4nan olu de bɔtɔ ye Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Joe Biden ani Xi Jinping olu ye u ka kumaɲɔgɔnyaw tugu ko kura kunungo araba la san 1 makunin kɔfɛ ayiwa nka u ye u ka bɛnbaliyaw y'o da kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni Taiwan jamana ye an ka Mohamed Toure lamɛn a kan a b'a alaseli kɛ an ye. O cogo la Ameriki jamanakuntigi y'a fɔ kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ kuncɛ tuma na laɲini ye ka lajɛba nin jaabi bisimila ko hali bi b'a ka Chine jamanakuntigi jate ni gɛlɛn fanga marabaga dictateur ye nazarakan na ka kɛ ni kumasen ye min ye Beijing dimi lawuli ka ban alamisa don Chine jamana y'a jate ko nin ɲɛfɔli nin ye filiba ye ka wele ko politiki kunkan baarabaliya ɲagami ye nka lajɛ nin bena kɛ sababu ye ka sɔrasiw sanfɛla ka kumaɲɔgɔnya daminɛ ko kura min jɔra ka tɛmɛ san 1 kan fanga belebele 2 ninnu y'o fɔ lɛri 4 lajɛba nin n'o kɛra sigiyɔrɔ cɛɲɛ dɔ kɔnɔ kilomɛtiri 40 ɲɔgɔn ka bɔ San Francisco o kɛra jɔli ni nafa ye Joe Biden ka fɔ la. I welcome the positive steps we've taken today. A démocrate min bɛ sanji 80 na o y'a sɛmantiya ko cɛ 2 ninnu bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ nɛgɛjuru fɛ ka ɲɛsi ɲɔgɔn ma ani o yɔrɔnin bɛɛ ni gɛlɛya dɔ kɛra misalila Joe Biden ni Xi Jinping y'u yɛrɛ jira jatalaw la waati kunkurunin dɔ kɔnɔ taama surun dɔ senfɛ nakɔ cɛɲɛ dɔ kɔnɔ a jɛlen don ko u ma danfaraba si ɲɛnabɔ. The United States is a great honor and a pleasure. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen filɛ au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariam yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mori wau na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen filɛ ina kama dogo nyana. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Mali politikikulu ye u y'u kan labɔ ka kɛɲɛ ni armée ka nin gaɲe sɔrɔli ye Kidal dugu kan
ayiwa ko caman y'a ka nisɔndiya yira ka da kan nka ko caman fɛnɛ tilala k'a fɔ tuguni ko mali fangatigilamɔgɔw k'u ka a lajɛ ko ka kumaɲɔgɔnya sigi bɛn ani marifa sɛmɛli ko olu taabolow kan George Atino n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ kuma kan an ka kumakanw lamɛn. Politikitɔnw caman ye u kan bɔ Mali sɔrɔdasiw donnen kɔ Kidal bakuruba la Mali politikitɔnw kɔni olu bɛ Mali sɔrɔdasiw fo u ka baara kosɔn waasa ka se ka jamana ka kelenya sabati bakuruba la fana politikitɔnw kɔni olu bɛ hakilina 3 ɲɔgɔnna kan politikitɔn Kodem ale kɔni b'a lase k'a fɔ k'olu b'a fɛ ko muguciw ka jɔ waasa cogo min na kumaɲɔgɔnyaw ka se ka dabɔ ani bɛn ka se ka sabati malidenw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ni ɲɔgɔn cɛ ka fara Kodem kan Adema ale kɔni fana bɛ hakilina fana lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ ko kɛlɛkɛkulu bɛɛ lajɛlen kelen kelen k'olu kan ka marifa bila wa ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la CSP-PSD ani SEMA k'olu kan ka a lase k'a fɔ k'u sirilen don Mali ka kelenya la. Politikitɔn Asma ale kɔni bɛ a lase dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ mun carila bɔlɔlɔ foroba kuma yɔrɔ kan k'a fɔ ko Mali jamana marabaaw kan ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ sisan sa waasa ka se ka baaraw kɛ cogo min na Mali fanga kɔni waleyabagaw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka cari Kidal ani Mali kɔrɔnyanfan na waasa cogo min na maliden minnu bɛ o yɔrɔ kɔnɔna la sa olu ka se ka u ka malidenya kɔni jabɔ ko ɲuman yɛlɛma o politikitɔn olu fana bɛ o hakilina kelen kɔni sɔnji la ani k'a fɔ ko Mali marabaaw kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni tigɛ cogo min na sa maa minnu kɔni bolila ka bɔ o sigiyɔrɔ la k'o kun kɛ kɛlɛ walima lakanabaliya ye olu ka se ka segin u faso la. George Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Ayiwa ka da nin kan sisan an bɛna fɛn min ye an ka laselilikɛla min n'a bɛ Segu Deni Kalanbiri ale fɛnɛ bɛna na kuma an ye Segukaw a fɔlen k'a fɔ ko Mali armée donna Kidal ka Kidal ta awa o nisɔndiya barika bonya kojugu kunungo araba la Segu wulada kunungo araba wulala Segukaw bɔra ka kɛ ko kɔnɔkulu ka bɔlɔnw minɛ k'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ a koɲa ye an ka laselilikɛla kun bɛ kɛnɛ kan ye an ka laselikanw lamɛn a kan. Ka sanga ni Mali wolomasiri tabaw ka doni ye Kidal Segukaw bɔra ka nisɔndiya ani u ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin Mali cɛfini tabaw ma. Abubakar Sidiki Mɛnta ale ye taamaden dɔ ye. Nisɔndiya min bi jamanadenw na bi a b'i n'a fɔ maliyɛn bɛɛ kɛn bɛ ka jama tɔmɔ a yɛrɛ ka bulonda la. An kun ti da ka miiri ni fɛn min ye fɛn min kun bɛ Mali ko la wallahi a dogolen tɛ maliyɛn la. Nin tamakɛlaw ka nisɔndiya bi Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya kofɔ Kidal ko la. Amadu Sila. Depuis Mali kɛra Mali ye Kidal ma deli k'a kɛ Mali ta ye ni sɛyina tɛ. Ala ni an ka armée sababu ka armée fo ka armée tanu foyi ti fɔ bi sɔrɔdasiw alhamdulilahi rabbil alamin Kidal kɛra anw ta ye. Binta Dansogo ale fana tun bɛ nin taama na min fana b'a ka nisɔndiyaw fɔ kosɛbɛ. An yɛrɛ bɔra ka fara an balimakɛw kan ka an ka nisɔndiya yira ka sanga ni Kidali minɛni ye. Armée donna Kidali kabini dugu jɛra ne yɛrɛ a nisɔndiya fɛ ma se ka hali dumuni kɛ. Cɛsiri tɔ bɛ kɔfɛ halisa Ala k'a nɔgɔya an ka faamaw ye. M5 RFP sifinnakaw tɔgɔ la Mamadu Sema Kebe ale y'a jira k'a fɔ nin taama bɛ olu ka ɲagarili kofɔ Mali armée ka nin sebaya sɔrɔ kan. Bi Segukaw bɔra kungilenna kelen hakilila kelen taabolo kelen waati tɛmɛna san 10 kɔnɔna na o y'a sɔrɔ barikani b'an fɛ Takuba b'an fɛ G5 Sahel b'an fɛ MINUSMA b'an fɛ yan nɔ n'u bɛɛ cɛ bayirikaw de ye. O Kidali bi armée malienne min n'a a fɔla kunu ka se bi ma o kumana vive l'armée malienne o taara daraka dun Kidali ka kilela dun yen nɔ ka surafana dun yen nɔ k'a sɔrɔ maa si ka dɛmɛ tɛ. Segu mara ɲɛmaw diinɛtigiw ani laadatigiw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin taama senfɛ wa jɔnjɔn belebele min ye ciwara ye o dira Segu mara ɲɛmaa ma. Lajɛ belebele fana bololalen don kari nata Segu yan. Jeni Albert VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu.
halisa an bɛ Kidali ko o ɲagari no o muri la yirala k'a fɔ ko kunungo tilegan fɛla la n'o ye araba ye jamakuluba de bɔra tumutukaw fɛ yen k'u kunda fɛn min ye place de l'indépendance ye ka taa u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni ni sɔrɔdasiw n'o ye Mali faamaw ye u ye yɛrɛmahɔrɔnya segin min kɛ Kidali kɔnɔna na ne ka fanga segin Kidali kɔnɔna la olu kan an ka laselikɛla n'ale bɛ bɔ n'a bɛ tumutu mara la Al-Hussein Alaji ale ye laseliw kɛ a kan a tun b'a kɛnɛw kan awa an ka a ka kumakanw lamɛn a ka laselikanw lamɛn a kan. An bɛ Tombouctou place de l'indépendance kɛnɛ kan kunu araba novembre kalo tile 15 a yɔrɔ fara i n'a fɔ da kɔnɔ ɲi Tombouctoukaw bɔra k'u ka nimisiwasa yira Mali wolomasiri taabolo donnen kɔ Kidal. Abdoulaye Kulibali ale ye force de changement tɔnden dɔ ye a kun b'a kɛnɛ kan. K'a yira an ka faamaw la k'a fɔ ko Kidali minɛni san 10 an ka faamaw ti Kidali ko Kidali minɛni k'a diyara n ye a bɛnna ma. An b'a fɛ fɛnɛ jɛmaw k'a dɔn k'a fɔ an ka autorités n'o ye Assimi n'a ka mɔgɔw ye ani Choguel n'a ka mɔgɔw parce que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko équipe de don an b'u bɛɛ kɔ vraiment Mali ko in an bɛɛ ka Mali ko don n'a ɲɛna a ɲɛna bɛɛ ye n'a tiɲɛna fɛnɛ an t'a ɲini Ala fɛ a tiɲɛna bɛɛ lajɛlen. Nisɔndiya kɛnɛ kan musow ma to kɔ u fana bɔra kosɛbɛ ka Mali sɔrɔdasiw senkɔrɔma dɔndɔn. Muso jɛkulu k'a fɔ ɲɛma Fadimata Tandina y'a ka nimisiwasa yira a kɛnɛ kan. Tombouctou cɛya muso denmisɛnnin maakɔrɔba ani an ka ɲɛmɔgɔw gouverneur ani ka chef de quartier an bɛɛ de ɲɔgɔn sɔrɔ place la an ko vraiment k'an bɛna bonyamasegin kɛ sɔrɔdasiw ye ka dugawu k'u ye halisa Ala k'u ka baara taa ɲɛ k'an ka Mali basigi an bɛ k'o de ɲini an b'o Ala deli de kɛ donc o jamaba min filɛ nin ye ni jɛkuluba minnu filɛ nin ye yan u bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan bɛɛ de bɛ yan Tombouctou bɛɛ de bɔra. Kɛnɛ kun tɛ se ka taa ka Tombouctou marabolo ɲɛmaw to. Tombouctou gouverneur n'o ye Bakun Kante ye ale tun b'a kɛnɛ kan. Bakun Kante y'i sinsin fɛn min kan o de ye ka lakana sabati Mali fantan 4 la. Ni mani ye dabaliya ban ne bɛ Tombouctou dɔn nin ye u b'u ka senkɔrɔma dɔndɔn yira ka Mali ɲɛma sɛgɛrɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini hali bi mɔgɔw ka Mali sɔrɔdasiw dɛmɛ walasa u ka kunnawolo sɔrɔ an bɛ Ala deli basigi kana Tombouctou basigi kana Mali fan bɛɛ. Mali wolomasiri taabolo kɔni ye sebaya sɔrɔ Kidal kɛra Mali ta ye san 10 kɔfɛ nka Abdoulaye Kulibali ni ale ye force de changement tɔnden ye min bɛ Tombouctou a ye welewelemada kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an k'a lamɛn. Kidali minɛna tiɲɛ don mais kɛlɛ ani mɔgɔ wɛrɛ ti ɲɔgɔn na dɛ ani minnu bɛ ɲɔgɔn na Maliens don hali bi an b'a ɲini fɛ u k'u bolo ja u ye u kana an ka sigi an ka kuma Mali ni an bɛɛ jɛ de Mali tɔgɔ ka bon nin ma k'a fɔ ko Maliens yɛrɛ damaw de bɛ ka ɲɔgɔn faa Mali tɔgɔ ka bon nin ma kojugu an b'a ɲini fɛ u ka marifa bila u kana an ka sigi an ka kuma an bɛɛ sigiyɔrɔ Mali la an bɛɛ bɛ kun an bɛɛ bɛ se ka Mali in jɔ. Hakili jiginna Kidali ye duguba 2nan ye Mali wolomasiri taabolo mun sen don yɔrɔ min na. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Senantolantan ko kun kan min bɛ cɛ kɔrɔbalenw kofɔ diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba Coupe du Monde ko don san 2006 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔn danw tile fɔlɔ ani tile filanan hukumu kɔnɔ Mali bɛ Tchad bisimila sini juma novembre kalo tile 17 san 2023 in na ntɛnɛn na ta novembre kalo tile 20 san 2023 Mali bɛ Centrafrique bisimila a ɲɔgɔn dan fila bɛɛ bɛ tan stade du 26 mars la Bamako. O bɛɛ bɛ daminɛ ni nɛgɛ 19 na gosira Mali heure la ka se ka nisɔndiya ani Mali sifunw ka dɛmɛ yira Mali sɔrɔdasiw la u kelen ka Kidali marabolo minɛ kunnasini tarata novembre kalo tile 14 ka don faso taya la Mali sifunw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ka sɛbɛnna min tɛgɛnɔ bilara minisiriso secrétaire général Amadou Jara Yalikoye fɛ kunu araba novembre kalo tile 15 san 2023 in na minisiri Fɔnba y'a yira ko 200 bɔra gradin public billet sɔngɔ na o min tun ye 400 ye o kɛra 200 ye billet kelen o kelen o hakilina jara kosɛbɛ Mali église senkɔrɔmani do tɔn UNASAM ɲɛma dankan Cheikhne Dema ye Boubou Diallo directeur national adjoint des sports et de l'éducation physique ka fɔ la ni kunnafoni di gafe lesɔrɔ y'a kumakanw lase ko Mali fana ye hakilina do ta ka ɲɛsin ɲɔgɔndan ninnu fila ma min bɛ Coupe du Monde éliminatoire kofɔ Mali ni Tchad ka ɲɔgɔndan ani Mali ni Centrafrique ka ɲɔgɔndan Mali ka se ka sebaya sɔrɔ ka kuru wɔɔrɔ ta so n'an ko opération 6 points o la fo supporters ka bɔ ka caya k'u jeniyɔrɔ fin
ka sɛdɛntɔlɔntanaw dɛmɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Ayiwa an balimaw ka foli ani tanuni la s'aw ma k'a fɔ aw ɲɛna nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na kunnafoni ninnu labɛnna Cheikh Thierry fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kayatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision siraw fɛ nin tun ye Kayatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Mashallah.